Ye bolo minnu bɔ dɛ. I ɲɛ b'i farikolo in sigilen na. Nafa foyi t'i farikolo in na fo n'a kɛra ka a kolo Ala ye, k'a kɛ ka baara kɛ Ala ye. Farikolo in nafa ye nin dɔrɔn de ye. N'o tɛ sɔɔni sisan Ala ka kalifa min bɛ a la, Ala bɛ n'o sama ka bɔ a la. N'o samana ka bɔ a la, arabuw b'a fɔ a ma ko jusa. Jusa. O y'a kɛlen ye fɛn tiɲɛnen ye, fɛn tolilen, fɛn tiɲɛnen ye. O tuma minnu bɛ ɲɛnamaya la, olu bɛ sɔrɔ ka teliya sisan ni farikolo in ye k'a ɲɛma dogo k'a bɔ o ɲɛ kɔrɔ. A kana n'u tɔɔrɔ, a kasa kana n'u tɔɔrɔ. Wa adamadenya ye nin dɔrɔn de ye. Ɔ e min nana diɲɛ kɔnɔ o la sa, e mana foyi ɲɛɲini fo n'a kɛra Ala subahana wa taala ka yamarukanw sɔsɔli ye. E mana foyi kɛ fo n'a kɛra kiraw sɔsɔli ye. E mana foyi kɛ fo n'a kɛra Ala ko fɛn minnu kana kɛ, e de nana i ta kɛ olu kɛli ye. O tuma e k'a hayatu bɛɛ n'i ka ɲɛnamaya bɛɛ ɲini. A bɛ fɔ maa minnu ma ko dakun bɛ o la, o de ye maa minnu nana diɲɛ na, o ma se ka ɲuman kɛ Ala ye, o ma se ka fɛn to Ala ye, o ma se ka fɛn fana kɛ Ala ye. A bɛ fɔ olu de ma ko nakun ma kɛ maa minnu na diɲɛ na. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an sabati Ala subahana wa taala ka sira kan. N badenw, an kana tulon kɛ. Fɛn min bɛ an ɲɛ n'o ye saya ye, walahi ale de bɛna dankari fɛn bɛɛ la. Ale de bɛna ko in bɛɛ ban. Ale de bɛna ko in bɛɛ ban. A silamɛw, a ye to an ka siran Ala ye, an ka segin Ala ma. Fɛn min bɛ anw nafa, o ye o de ye. An ka ɲɔgɔn juguya in to yen. Adamaden tɛ se ka kɛ foyi ye ni adamaden ɲɔgɔn tɛ. Mɛ munna juguya mun na? E bɛ se ka kɛ mun ye ni mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ tɛ? Mɔgɔ dɔ de ye. Wa i b'i don kaburu kɔnɔ don min, mɔgɔ dɔ fana de b'i ta n'a bolo ye ka i don kaburu kɔnɔ, k'i labɛn ko ɲuman, k'i don fini kɔnɔ, k'i da kaburu kɔnɔ, ne ka bɔgɔ da i da la. E bɛ se ka kɛ jumɛn ye mɔgɔw kɔ? Ɔ o n'a fɔra i tɛ se ka ɲuman ta k'a ɲɛsin adamadenw ma fo juguya, o mun bɛ se i ma? A bɛ mun nafa se i ma? An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka faamuya ɲuman di an ma. Diinɛ sira, Ala k'a sabati an kan. Kiraw ani nabi ɲumanw, u m'an nɛgɛ. Fɛn min bɛ k'a fɔ, a bɛ yen. Saya bɛ yen, kaburu ɲininkali bɛ yen, siratu bɛ yen, siratu tigɛli bɛ yen, lahara jɔ dɔw kɛnɛ n'o ye arasatuli jaburi kɛnɛ, o bɛ yen, fɛsɛfɛsɛ bɛ yen. Nin bɛɛ b'a la. An bɛna min kɛ diɲɛ in kɔnɔ, waati fitinin don. N'o tɛ an fa Adama tɛmɛna o. O min ye aw wari insan ala la ardi, o min ye mɔgɔ fɔlɔ ye dugukolo sanfɛ, maa tɛmɛna o ni bi cɛ, a sali ni bi cɛ, o ye san ba joli ye. I bɛ da la k'a fɔ taale ka segin tɛ ko in na. N'i taara ka ban, i taara de. Labila o la, i tɛ se. Wa i bɛna taa bila so min kɔnɔ, an ka da la k'a fɔ de, o de ye so duumɛnen ye. N'i donna alijinɛ kɔnɔ, o de ye duumɛnen ye, i ti bɔ. N'i donna jahanama fana kɔnɔ, wa jahanama de fana ye duumɛnen ye, i ti bɔ. Ami. O tuma badenw, an k'an jija. Ala ye sira fila in de bila, wa hadayinahu najidayni, a ye sira fila de kɛrɛnkɛrɛn k'a bila. Sira fɔlɔ, i ma sakira, i ma i ka kɛ Ala barikadaba ye. Ala ye sira minnu fɔ, ka o sira ninnu labato, ka tugu Ala ka cidenw kɔ, ka u ka kumakanw labato. Walima i ka ban o ma. Maa minnu sɔnna ka Ala ka cidenw ka kumakanw labato, maa minnu sɔnna ka tugu kiraw kɔ, maa minnu sɔnna ka tugu nabi ɲumanw kɔ, maa minnu tugula dɔnnibaga ɲumanw kɔ, o tuma na fɛ Ala subahana wa taala ye alijinɛ de layidu ta olu ye k'a fɔ olu bɛna don alijinɛ kɔnɔ. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an jɛ o la. Maa minnu banna o ma, wa Ala ye jahanama layidu ta olu ye dɛ, wa layidu ti bɔ dɛ. Ala ye layidu o layidu ta, a ti wuli. A ye saya layidu ta, saya ti wuli. Bɛɛ bɛ sa. Minnu taara ka ban, olu taara. Mɛ kunkolo minnu bɛ yan, a bɛna fɔ de ma don dɔ ko su. Anw de bɛna wele ko dɔ ko su. N'i y'i miiri, o y'i ka gɛlɛn koyi. Nka hakili b'a faamu. Ni e yɛrɛ sera ka kuma kɛ i fa da la kaban, i sera ka kuma kɛ i ba da la kaban, i furu i den min n'o ka di i sera ka bɔgɔ kɛ o da la, i kan ka hakili sɔrɔ yan de, i kan k'i miiri yan de, i kan k'a dɔn yan k'a fɔ de don dɔ bɔgɔ bɛ kɛ ne yɛrɛ da la. Ni o cɛ, kɛ ɲuman kɛnɛ ye.